Jabaraniso ka ca kɛmɛ ani 50 ye o n'a ta bɛɛ aw ye anw de sugandi nin waati in kɔnɔ walasa min ye kunnafoni aw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na aw ni ce a ka danaya la aw bisimila Kababulo télévision so kan ka bɔ Sikaso kunnafoni la kumabaw olu de filɛ nin an ka jamana gouvernement kura ye a ka tɔnsigi fɔlɔ kɛ kunu araba a kɛra kuluba tiɲɛ don k'a fɔ tɔnsigi ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bolo nka min ye ministre kuntigi Boubou Cissé a n'a ka ministres tɔw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan minnu seginna ka na gouvernement kɔnɔ ani minnu ye mɔgɔ kuraw ye jamana kuntigi ma taa sira fila fɛ walasa a ka ɲɛfɛnw a bɛ se k'olu ɲɛfɔ ministres ɲɛna cogo min na marabolo kunnafoniw bɛna jɔyɔrɔba ta an ka alamisadon in kunnafoniw na an y'o fɛ yan nɔ Sikaso dɛmɛ taara ka ɲɛsin mɔgɔw ma kɛlɛ minnu wajibiya ka u sigiyɔrɔ bila ka na an fɛ yan nɔ Sikaso ma bolo kɔnɔ u bɔra Koro Bakasa ale ni Bayara a bɛ se mɔgɔ 400 bɔɲɔgɔnko ma nin ne bɛna kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kumabaw ye a bɛna tɛntɛ ka di aw ma sanga kunkurunin kɔnɔ. An balima bamanankɛmɛnnaw an ka foli bɛ lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ bato la aw minnu tilala ani aw minnu ma daminɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen ka bato la bi kira lɔgɔma kɔsɔn an b'an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw daminɛ ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna kibaruyaw ye i n'a fɔ ɲɛbilaw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana gouvernement kura ye a ka tɔnsigi fɔlɔ kɛ kunu araba a kɛra kuruba tɔnsigi ɲɛmɔgɔya tun kun bɛ an ka jamana kuntigi bolo Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ministre ɲɛmaa Boubou Cissé kɔfɛ ministre tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan minnu ye kɔrɔlenw ye ka segin ka na ani minnu ye wulaw ye nin bɛɛ lajɛlen la ka se ka faamuya kɛ o la an bɛ vieux Kone ka ɲɛfɔliw lamɛn. Malidenw bɛ sigilen bɛ ka gouvernement kura min sigili kɔnɔ ni o ye Dr Boubou Cissé ka gouvernement ye a ministre ka laadala sigi fɔlɔ kun bɛ sen na Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kun bɛ a kɛnɛ kan sigi in kɔfɛ ministre dɔw ye dantigɛli kɛ k'a fɔ sigi in kun fɔlɔ kɔni kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna la ko baw ministre bɛɛ y'a jira k'a fɔ u labɛnnen don malidenw jɛra ka sigi ka hakili jakabɔ kɛ ka baara bolodali min sigi sen kan k'u b'a fɛ ka u jɔyɔrɔ fa o baara bolodali la ministre min bɛ yen ni a ɲɛcinin don jamana kɔnɔna ni a kɔkan kibaru ɲɛnɛbɔli ma ale kɔni ye dantigɛli kɛ k'a fɔ sigikafɔ bannen kɔfɛ ni u b'a wele ko dialogue politique gouvernement min sigira ko nin gouvernement in kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa malidenw mago bɛ kolosuma min na o bɛ se ka sɔrɔ joona cogo min ani jamana kuntigi ko kɛnɛ kan i tun b'a ye ministrew ɲɛ kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen labɛnnen don bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ lajɛlen kɔrɔtɔlen don walasa baara min di min ma i ka se k'i jɔyɔrɔ fa don nataw la i tɔgɔ bɛ se ka ye Mali tariku la cogo min jamanakuntigi tun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ ye kɔrɔfɔw ta ka dakuruɲɛ damadɔ fara ɲɔgɔn kan k'a di ministrew ma u dusukun bɛ se ka kuwa ka kɛ baara bolodalen kan cogo min a ka kɔrɔfɔ fɔlɔ o kɛra malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ni u ka basigi ni kolosuma ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko gouvernement kura min filɛ nin ye a ko baara min dilen don ma baara don baara min n'a ka gɛlɛn wa farati barika ka bon a ko kabi fɔlɔ la Mali ye kelen de ye wa fo kana se bi ma k'a b'a ɲini u fɛ Mali ka to o kelenya in na Mali ye jamana min bɛ n'a tɛ tila wa a tɛ tɔnɔma da a ko n'i y'anw ka jamana camancɛ bolo ta k'a lajɛ bi don tɛmɛnenw la fɛn min kun bɛ yen o kun ye kelenya ni balimaya ni sinjiya de ye ko nka k'o bɛɛ lajɛlen tununna u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o bɛ se ka segin ka na cogo min jamana camancɛ bolo ka kɛ a cogo kɔrɔ ye a ko baara min dilen filɛ ministrew ka laadala sigi in sen fɛ k'a ma fɔ nin n'a ɲɔgɔnna baara gɛlɛman ma deli ka ta ministrew ka laadala sigi sen fɛ ko nka nin ye kumaba dɔ ye kumaba min bɛ yen ni a kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ ko nka a dalen don jɛkulu in na k'u bɛna se k'a kɛ komi n'a fɔ malidenw ye u ci u k'a kɛ k'a ɲɛ cogo min a ko wa a bɛna kɛ waati kɔnɔ waati kundala suruman kɔnɔ min bɛ malidenw nisɔndiya Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko nin wale in bɛ ale hakili jigin jamana min bɛ yen ni u b'a wele ko Afganistan ko bi Afganistan ye misali ye diɲɛma ɲɛkɔrɔ bawo u ka siya kumaba minnu bɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan bulonba kelen kɔnɔ walasa ka se ka ɲɔgɔn gafɔ ka ɲɔgɔn faamu ka don da kelen fɛ fo ka jamana kɛ misali ye bi k'a b'a fɛ jɛkulu in ka Mali kɛ o ɲɔgɔnko ye an yɛrɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka laadala ɲɔgɔn sɔrɔ fɛnba dɔ kɔrɔ n'o ye an ka ziraba ye inshallahu jamanakuntigi ka fɔ la k'o tɛ ko gɛlɛman yɛrɛ ye nin jɛkulu in bolo a ko baara wɛrɛ min dilen don u ma o de ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan labɛn jamana in denw ni ɲɔgɔn cɛ sigi nasira la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hami fɔ cogo min a ko wa a kɛnɛ kan jamanadenw ka kuma ɲɔgɔnya ye dakun si tɛ yen da tɛna don min na walasa a bɛɛ ka fɔ k'a ban siɲɛ kelen ye malidenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma bada bolo di ɲɔgɔn ma la jamanakuntigi a ko waati dɔ sen bɛ sa Mali ka fɔngɔ ɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn kɔfɛ kuma ni furukufuruku an k'o ɲɔngiri ka ɲɛtaa baaraw bolo da jamanakuntigi a ko jamanakuntigi kalafili tɛmɛna an k'o bila an kɔ fɛn o fɛn kɛra o senfɛ an ka ɲinɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔ k'o kɛ jibɔn ye a ko bi in na min ye jamana ye a mago bɛ bolodi ɲɔgɔn de la
ani kelenya. Jamanakuntigi a y'a sɔni sigi yɔrɔ dɔ kan ni o ye kiri tigɛko ye. A ko min ye kiri tigɛliko ye a ɲɛ ɲuman kan o ye fɛn ye min kɛn bɛ jamanakuntigi haminako ye bi kosɛbɛ. Nin kɛnɛ in kan ni o ye minisiriw ka laadalasigi fɔlɔfɔlɔ ye. Gouvernement min ni maliden bɛɛ sigi kun bɛ a kɔnɔ. Jamanakuntigi ye dantigɛli kumaba minnu sɔrɔ ka kɛ nin y'o kumaba dɔw ye. Kɛnɛ in kɔni nka minisiri bɛɛ kɔni y'a jira k'a fɔ i labɛnnen don jamana ɲɛtaa baara min dir'i ma i b'a fɛ don nataw la i tɔgɔ ka ye a tariku baara ɲuman kɛbaw la. Ali bi an bɛ to an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la sisan an bɛna an sinsin ka marabolo kunnafoniw lasɔrɔ Bilakisa Bengali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o la. Gundam bingani wale dɔ taara ka ɲɛsin lakana tigilamaw dagayɔrɔ dɔ ma. Maa dɔw minnu ma bugunatigɛ ni maramafɛn cɛjugu tun bɛ u bolo o tun bɛ mɔbili 2 da la. Olu ye bingani wale ta ka ɲɛsin Gundam lakana tigilamaw dagayɔrɔ ma. A kɛra mɛ kalo tile 7 san 2019 nɛgɛ kaɲa 19 o tɛmɛnen ni sangaɲɛ 45 ye. Wale in na geribu denmisɛn dɔ min si bɛ san 14 bɔɲɔngo la ale fara. Binganikɛla ninnu bolila u kɛlen kɔfɛ ka wale cɛjugu in kɛ. Bingani wale in yɛrɛ kɛla waati la ni maaw b'a la ka bɔ safo seliyɔrɔw la. Burem prembarani dɔ tila u ka kin dɔ la min bɛ wele kalani. Mɛ kalo tile 7 don san 2019 Burem Gawo mara kɔnɔna na prembarani dɔ pɛrɛnna ye kalani kin kɔnɔna na nɛgɛ kaɲɛ 7 waatiw la. Prembarani yɛrɛ tun dogolen don jirikɔrɔ lakana tigilamaw b'u sɛngɛlafiɲɛbɔ kɛ jiri minnu sanfɛ. Prembarani tili a ma kɛ sababu ye ka maasi bɔnɛ a nin na. Maa 6 minɛna siga tun kɛlen don minnu na ni a sɔrɔla olu sen tɛ wale cɛjugu in kɛliw la. O minɛna lakana tigilama minnu tun bɛ kɛnɛ in kan olu fɛ. Lakana tigilamaw ka fɔ la ko prembarani tun ye bolola dilanin de ye. Tombouctou maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila olu dɔw seginna ka na wa u y'u sigiyɔrɔw sɔrɔ. Maa seginnenw ka na o kundama ka ca kosɛbɛ. Maa 1883 ni muso 988 bɛ u cɛla. U bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o kundama bɛ taa se maa 2086 ma. Olu bɛɛ lajɛlen seginna ka na Koiguma dugu kɔnɔna na Tombouctou mara la. Jɛkulu in tɔw olu b'a la k'u tɔgɔ sɛbɛn Ali Junub Gundam Cercle kɔnɔna na o min bɛ ani Moritani dancɛw la. Maa minnu seginna ka na u bisimilala ni dumuniw ani minɛn wɛrɛw ye. An bɛ to marabolo kunnafoniw kibaruyaw la hali bi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ni Burkina Faso jamana sofokun na marifatigi dɔw minnu ni olu ma lakodɔn u tun bɛ moto sanfɛ u taara ni ka taa farinya wale ta ka ɲɛsin Wayiguya poste ma. An b'a fɔ yɔrɔ min ma ko poste de péage a kɛra tarata don ka sanga ni fajiri damabɛn waati ye. Nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye nin farinya wale ka taa ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma ani ko yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Mali damu na a bɛ se kilomètre 60 bɔɲɔgɔnko ma. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ maa 1 de bɔnɛna a nin na maa 2 olu kɔni sɛbɛnko joginna hali n'o y'a sɔrɔ u ka jogini da kɔni tɛ saya ni bolo ni ɲɔgɔn cɛ. An ye kunnafoni labanw minnu sɔrɔ o de ye k'a fɔ polisikɛ min tun bɛ garde la kɛnɛ kan ale kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna min kɔni ye biefeerela yɛrɛ ale den t'a la yɛrɛ kan. Hali bi marabolo kunnafoniw kibaruyaw la Kulukɔrɔkaw fɛ yen nɔ u ye yatalali dɔ kɛ min bɛ tali kɛ Sirabaka kasaraw kan. A yirala k'a fɔ Sirabaka kasara ye mɔgɔ 4 bɔnɛ u nin na mɔgɔ minnu ni olu joginna Sirabaka kasara fɛ a bɛ se mɔgɔ 90 ani mɔgɔ 7 ma. Nin kunnafoni bɔra ka bin Direction régionale de la protection civile fɛ Kulukɔrɔkaw fɛ yen nɔ. U y'a jira u ka dantigɛli kɔnɔna na k'a fɔ maa 1 wɛrɛ ale su yera baji woyo senfɛ o kɛra kalo tɛmɛnen. Nin b'a jira k'a fɔ avril kalo yɛrɛ mun bɛ kelen yɛrɛ kɔnɔ min kɔni ye Sirabaka kasara ye maa tɛ Ala tanu a la nka kalo tɛmɛnen ta kɔnɔ fo sayara tɛmɛ kalo jan tɛmɛnen ta kan. An ye aw ladɔnniya ɲɛbaw la k'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ Sikaso région kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kajolo marabolo kɔnɔna na sigikafo dɔ o sigira sen kan. Sigikafo yɛrɛ bɛ tali kɛ mɔgɔ minnu bɛ sa ni kɛlɛ ye wajibiya k'u sigiyɔrɔ bila ni olu nana ka n'u ɲɛmadogo an ka marabolo kɔnɔna na Kajolo mara la a bɛ se maa 400 ani mɔgɔ 16 ma. N'i y'o mɔgɔ 416 ta k'a lajɛ musolaka bɛ se mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 11 ma. Denmisɛnninw ye mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 20. Ninnu bɔra yɔrɔ min na o ye Koro Bankasa ale ni Bayangara u kɔni talen bɛ daga minɛ an ka marabolo yɔrɔ min na o ye Miseni Kajolo ale ni Zegwa min ye sigida ɲɛmɔgɔw ka taa se ayiwa sigidadenw ani takɛra minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ adamadenya tɔbɔtɔli ma olu wulila ka se ka sigikafo dɔ kɛ ka se ka dɔn ninnu bɔra kɔrɔfɛ ka na Sikaso marabolo kɔnɔ degun jumɛn b'u kan an'u kan ka magɛn ni dɛmɛ jumɛn ye a nɔ fɛ.
yoroso ko ni nuso jambe ni watina ko sawke nubineso ale ni kinya be yoroso sakli kono olu ye kenaso kura fla soro hal no ya soro kenaso nunu ko ma bara damne folo baw ayala ka fo mekalo cletan ani durna tanalo far ashika kenaso nunu mena daile ka kenaso nunu ni dangen mali bina ke so be ka sika sigdala mo ko ni dobo olu ka sera janta mana ina fo yoro ya chuko mena bana damaro be no be ka dangari yoroso no ye sumaya bana ale ni demsenu ka balu ko dese menu ba damne usoro do katase sanduruma muso dasirto olu fana ka dingu ka chako sebe oni kenaso flamene o de dare la nupina so ale Kenya ni mina ke sababu ye olu ka kenya ko ni ga ta ka do berela samara la trengrema kimi be na be falima ko santoro kebe misri minye banyuma ke doye o ye sefa million fla ani wa keme ko bo jufala ka se ka shuta mobli ko takadi misrima ni wadi grande so dabay al islamo blo bo abena ke sawiye fe minye furu ye ka se ka ulu lase u dawro labona no yala gawo marabolo kono faransi jamana ka kelebolo min be nabe falima ko force barkan kungo olu ye deme dota deme min do am se ka fo le ko deme do ka nyeshi kam min be ni o ye confirmer o demsen min ni olu ye sorasi denwi deme tara ka nyeshi olu dima ay la ka fo deme no rebel le ko de saku de ko fo crayon ni biku ka tasi gafiu alini ardozuma demsen min ye deme so abse demsen keme bunyogoma sisa amina laje ka de ko ya fata anga jamana ko kana kungango kibaro damene Burkina kaw fi ka sangani fariyan wali minni o be ka taka nyi Burkina marabulu minni olu ni Mali be danci bo Burkina jamana kuntiki rock mark Christian Kabore afle ka bolo no blake $7 mi ma jira ka fo gouverneur duru nyona olu ko nga wala seme baw mi ngoni ye ko loshili baliani danto nyira baliyai o ko ni nyonyembe o marabulu no ko nana ni Burkina reta ka la region ta ani sabanu na region duru ko ni be olu ko ni gouverneur na ni watina ka sangani lakana baliya nyonye ko juguya Sud-Afrique jamana kono amul la dona ka fo ka 1994 fanga ni jekulu min na bi falima ko congrès national africain ni o ye ANC olu de be fana ajala ka fo alamsa doina jabi ku folo do bora ka bene olu ko ne be so jabi ko fo ka nyasi ANC ma ANC re utun kumbe kala tamina ajala ka fo jabi ku folo la makimo makme absi ma bisaba ani ma duru ngor nyona ma meno ni olu be ka bulu ko take ka ajala ka fo halibi jamana mo ya ni a marketu akato ANC nakawbulu kabi bamananka kunnafoni kunche o ye Togo jamana kunkanko kuma ye an b'aw ladina k'a fɔ olu ka wasadenw olu bɛ kan ka bolo kɔrɔta dɔ kɛ ka sanga ni u ka jamana sariya sunba yɛrɛ yɛlɛmani ye an bɛ se k'a fɔ a ko yɛrɛ bɛ ɲini ka sira sɔrɔ wa min yɛrɛ bɛ se ka kɛ a nisɔndiya kuma ye ni u bɛ ja fanga tigilamɔgɔw la o ye k'a fɔ san 2020 san 2025 min ye jamanakutigi min bɛ sisan Faure Gnassingbé bɛ sariya sunba kura in bɛ kɛ sababu ye ale bɛ se ka i kanbɔ ni san kofɔlen 2 ninnu na. Nin bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔli la ka yanni an ka ko don ɲɔgɔn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ aw bɛ k'aw ɲɛmada Kababulo télévision de fɛ ka bɔ Sikaso an bɛ min da o bɛɛ lajɛlen tulo kan ni Ala y'o jira an na diɲɛ don o don k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa kuncɛ juma na nɛgɛ kanɲɛ 19 san 45 bɛ aw ɲɛmada an ka bamanankan kunnafoniw fɛ a tɛna da kunnafoniw ma fɛn caman wɛrɛ bɛ yen nɔ kunnafoni nasiraw la a bɛ na minnu sɔrɔ o kɔfɛ an ka page Facebook kan ale ni an ka page YouTube kan kunnafoniw bɛ sɔrɔ yen wa an b'a ɲini aw fɛ a ka nɔngɔnkari kɛ ka taa aw ɲɛmada hali bi ka sanga ni an ka baara ɲɛdɔn ye walasa min ye kunnafoni ye a bɛ se ka kɛ mɔɲɔ ye ka bila aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ɲɛ aw ni ce a ka ɲɛmadali la a ka bɛ sini